An ka foli bɛ an lagɛba bɛɛ lajɛlen ye k'aw ladɔnniya ko ni aw donni aw ka jɛmukan dɔgɔkun kibaru kɔnɔ. Ale bɛ lase aw ma samedi o samedi ka taa 9h la ka taa bila 10h la aw balimakɛ Bubakari Kɔlɔ Samake fɛ. Dɔgɔkun kibaru ale ye jɛmukan ye. Jɛmukan min ka wele bɛ se maa minnu ka baara ye kunnafoni ɲinini, kunnafoni sɛgɛsɛgɛli fo ka taa se kunnafoni jɛnsɛnli ma. U bɛ na dɔgɔkun kɔnɔ samedi o samedi an b'an da don dɔgɔkun kɔnɔ bakuruba minnu kɛra walasa an lagɛbagaw ani an filɛbagaw u bɛ se ka faamuyali dɔ sɔrɔ a la cogo min na, u bɛ se ka kunnafoni dila ninnu ka hakili walawala sɔrɔ a la cogo min na. Bi dɔgɔkun kibaru jɛmukan min b'an bolo bi ale ye le 15 mars 2025 bi kibaru min b'an bolo o y'a ye an y'a jateminɛ semaine tɛmɛlen daminɛ fo ka taa se vendredi fo ka taa se lundi ma an y'a ye k'a fɔ Ghana président kura ale ye visite boloda ka se Mali Niger fo ka se Burkina Faso ma a b'a fɔ olu pays ninnu ma AES a ye visite kɛ o jamana ɲɛmɔgɔw fɛ o bɔlen kɔfɛ an n'a ye lundi fana ka don dɔgɔkun kura don fɔlɔ la an y'a ye k'a fɔ présentation kɛra premier ministre la n'a bɛ fɔ ma Nina Karti bi dɔgɔkun kibaru o de b'an bolo an bɛna an da don o la ka walawalali kɛ maa min b'an bolo ka walawalali ko la ale ye Makan Fofana ale de b'an bolo bi ale tɛ mɔgɔ dogolen ye plateau sanfɛ Makan Fofana an b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Weleli la an bi filɛlibaga bɛɛ lajɛlen kelen kelen fo donc jani filɛbaga bɛɛ lajɛlen foli bɛ lase a bɛɛ kelen kelen ma. Basi t'a la donc o de b'an don an ka bi dɔgɔkun kibaru kɔnɔ an ye komi n y'a fɔ cogo min na kuma lasera an y'a ye k'a fɔ samedi Ghana président kura ale jiginna Mali la yan Mali kɔfɛ a sera Niger kɔfɛ a kun sera Burkina fana Burkina Niger Mali an y'a ye k'a fɔ olu bɛ jate AES de fɛ Alliance des États du Sahel donc a ka visite yanni visite yɛrɛ cɛ an y'a ye k'a fɔ a sera Côte d'Ivoire de fɔlɔ ani Côte d'Ivoire président de ɲɔgɔn ye n'o ye Alassane Ouattara ye donc visite in i bɛ se ka mun de faamu a la aw ka filɛli ye visite in na mun de visite in an bɛ se ka an hakili sigi mun de ka visite in na hali n'o y'a sɔrɔ communiqué dɔw kɛra mais aw kunnafoni dilaw aw bɛ mun de faamu visite in na. Ayiwa i y'a fɔ cogoya min na Côte d'Ivoire donc Ghana président bɔ Côte d'Ivoire ka na se Mali la yan ka bɔ Mali la ka taa Niger k'i to Niger ka taa Ghana donc vraiment ni tournée in kɛra maintenant yanni tournée in ka se an bɛ hakililajigin k'a fɔ ale depuis a nana président ya na n'a ka fanga tali kɛra janvier kalo tile 7 donc kabi a na wagati a gagné élection na a nasigilen a ye kuma fɔlɔfɔlɔ minnu fɔ a ye wele bila AES jamanaw ma yɔrɔ bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko CEDEAO ni AES kɔni o problème o farali kɛra 29 officiel an b'a fɔ ka officialisera janvier kalo tile 29 o kɛra kudayi quoi définitivement o kɛra o ye maintenant yan'o cɛ kɔni yɔrɔ y'a sɔrɔ farali kɛlen don mais a ye weleli kɛ ka lase k'a fɔ ko AES mɔgɔw k'a lajɛ vraiment u ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin ko in na mais démarche in yɛrɛ la fɛn dɔ bɛ yen nɔ mɔgɔ bɛ faamuya ko la d'abord avant que a ka nin wulikatagama in kɛ a kun ye mɔgɔ dɔ désigné k'a fɔ ko o bɛna kuma ɲɔgɔnya kɛ ale ka Ghana o tun tɛ CEDEAO yɛrɛ Ghana ani AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ donc fo ka na se a yɛrɛ ka nin wulikatagama in ma nin sen wulikatagama in a bɛ se k'a fɔ ko agenda fila ye a bolo agenda fila ye mun ye baara min bolodalen don a bolo fɛɛrɛw an bɛ se k'a fɔ ko fɛɛrɛ fila don fɔlɔ o ye CEDEAO ta ye filanan o ye Ghana yɛrɛ ta ye donc baaraɲɔgɔnyaw kɔnɔna na i b'a jateminɛ k'a fɔ ko baaraɲɔgɔnya la a b'a fɛ ka coopération bilatérale kɛ ani an bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ organisation kɔnɔna na coopération multilatérale an bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ organisation kɔnɔna na cogoya min na a y'a ye k'a fɔ peut-être k'a fɔ ko ni jamana ninnu bɛna segin ka na CEDEAO la a ma nɔgɔn donc o de la a y'a fɔ nin ye plan A ye ani ye plan B ye mais n'i ye jateminɛw kɛ k'a fɔ i b'a fɔ plan B in yɛrɛ a sinsinnen don ka tɛmɛ plan A kan parce que n'i ye discours ta k'a jateminɛ ka bɔ Côte d'Ivoire ka na Mali la ka taa Niger ka tila ka taa Burkina a bɛ kuma minnu fɔ n'i ye kuma ninnu ta k'a analyser i b'a ye k'a fɔ ko a sinsinnen don
Ghana ani jamana ninnu ka ɲɔgɔn cɛ baara kan ka tɛmɛ CEDEAO ni AES ni ɲɔgɔn cɛ baara kan. Baasi t'a la an y'a ye k'a fɔ yanni visiti in cɛ a tɛmɛna ni Alassane Dramane Ouattara n'o ye Fɛn ale ye membre de CEDEAO Côte d'Ivoire ale ye membre de CEDEAO ale n'o ye ɲɔgɔn ye mais an y'a ye k'a fɔ communiqué minnu kɛra journal minnu sɛbɛnna a yirala k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara a y'a signalé de ni pays ninnu n'a bɛ se ka kuma cogo min na n'u bɛ se ka segin CEDEAO la an y'a ye k'a fɔ Mali ye communiqué min kɛ Niger yɛrɛ ye communiqué min kɛ yɛrɛ segin don kuma yɛrɛ ma fɔ Mali de ta la Mali y'a yira k'a fɔ a kuma fɔra Mali y'a yira k'a fɔ ale ka décision segin kan ɲɛ t'a la ale segin kan bolo dalen tɛ k'a fɔ ko Mali ka ɲi ka segin CEDEAO la e b'o faamu cogo di an kɔni ɲɛ b'a la Ghana ka communiqué officiel o ye tournée de bon voisinage de i b'a fɔ bɛn bɛ se ka sabati sigiɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na mais an y'a ye k'a fɔ Côte d'Ivoire ale ka kuma kɛra ko ni jamana saba in AES bɛ se ka segin CEDEAO la cogo min na. I y'a fɔ cogoya min na e k'a jateminɛ Côte d'Ivoire ce n'est pas pour rien a taara fɔlɔ la ka taa Côte d'Ivoire o gansan tɛ n'a taara Côte d'Ivoire dɛ ka tila ka bɔ Côte d'Ivoire ka na an ka jamana ninnu kɔnɔ mɔgɔ bɛ se ka mun de faamuya nin kɔnɔna na yarɔ CEDEAO président o ti Alassane bolo ou bien mais n'i y'a ye a fɔla ka taa Côte d'Ivoire cela veut dire que gɛlɛya min bɛ yen n'a bɛ AES jamanaw ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya fanba bɛ Côte d'Ivoire ka jamana ɲɛmɔgɔ de la n'o ye Alassane ye donc o fana bɛ ka fɔ Alassane ma doyen de la CEDEAO bon président bɛɛ ka doyen i b'a fɔ tuma min na o tɛ o doyen c'est pas question de doyen in tɛ o mais problème fond yɛrɛ bɛ yen de quoi hali i bɛ discours ta ka analyser cogo cogo i b'a lajɛ fan o fan an ka mɔgɔw na ɲɛmɔgɔw ni Alassane ka bila ɲɔgɔn na kabini a ma daminɛ CEDEAO ko in na a bɛ sen na o donc gɛlɛya fanba yɛrɛ ye o yɔrɔ de yarɔ u yɛrɛ nana fɔ k'a fɔ ko ni an m'o jamana 15 don k'an fanga ka bon la ka tɛmɛ n'an kɛra jamana 12 ye parce que ni saba bɔra la a bɛna kɛ 12 ye maintenant démarche fɔlɔ-fɔlɔ n'i y'a ye hali an ka mɔgɔw gɛlɛya fanba o côté de don CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya fanba ye o côté de donc a bɔra yen nɔ ka sɔrɔ ka na an ka jamanaw la ka na kuma mais n'i y'a ye a nana an ka jamanaw la a nana kuma minnu fɔ a bɛ min fɔ Mali la a n'a bɛ taa min fɔ Burkina wala n'a bɛ taa min fɔ Niger olu tɛ kelen ye misali la Niger ta la a y'a fɔ il est temps que mɔgɔ ka essayer ka danaya da AES jamanaw kan Mali la a y'a fɔ AES ani CEDEAO u bɛ se ka baara ɲɔgɔnya kɛ cogoya min na o dɔrɔn tɛ a da magara hali jamana fila ka baara ɲɔgɔnya la Ghana ni Mali ɲɔgɔn cɛ o fana kɔfɛ Burkina message fanba ye mun ye o message fanba ye coopération jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ parce que e bi a ta k'a jateminɛ n'a fɔra ko an ka lajɛ kow ɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ma Ghana ni mɔgɔ min bɛ yen n'u bɛ se ka baara kɛ ni jamana saba in na kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ o Burkina ye parce que frontière b'u ni Burkina de ni ɲɔgɔn cɛ donc i m'a ye jamana bɛɛ n'a ka discours dɔ a ye discours bɛɛ voilà jamana bɛɛ ka discours dosé ka d'a ma avant cela i bi ɲininkali k'a fɔ ko ni président yɛrɛ ye jɔn ye Mali la yan nɔ a y'a fɔ a ka lase la a ko ale président kura ye mais président kura tɛ effectivement président kura tɛ est ce que a ye mandat kelen kɛ ka tɛmɛ k'a sɔrɔ a bɛ vice président ya la a ka président fatulen ale de ye wa jamana ɲɛmɔgɔya ta donc je pense que ka bɔ juillet la ka taa se fo décembre ɲɔgɔnna ma élection kɛra a gagnera donc a ye mandat kelen kɛ o mandat kelen kɔnɔna na mandat kelen kɔfɛ mandat filanan nana ci maintenant a ye temps min k'o kɔnɔna na a bɛ réalitéw dɔn kosɛbɛ kosɛbɛ a bɛ jamana ninnu bɛɛ dɔn donc an ka politiki kundan o jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ baara wɛrɛ sira ni sɔrɔ sira a b'o jatew bɛɛ dɔn a hakilila jagabɔ k'o kan wa CEDEAO ko la fana yɛrɛ a y'o ɲɛmɔgɔya kɛ ka tɛmɛ a ka nin démarche i b'a faamuya la tuguni k'a fɔ ko fɛn crise Gambie crise mɔgɔ minnu da donn'o la ale b'o la o Adama Barrow ni Yaya Jammeh cɛ donc n'i y'a ye nin démarche in kɛ c'est vrai intérêt wɛrɛw bɛ yen dɛ mais a delima ko dɔ kɔrɔlen quoi. Baasi t'a la
Et est-ce que an bɛ se ka a fana ka position essayer ka fɔ nin na parce que an y'a ye cogo min na certes président kura tɛ mais président min tun bɛ Ghana kunna ani sisan est ce que an bɛ se ka rupture ko kuma fɔ u ka politique ɲɛtaa sira la parce que est ce que an bɛ se ka rupture ko kuma fɔ. Bon, rupture mɔgɔ tɛ se ka girin k'a fɔ ko rupture mais vision kɔni don u ye taw di c'est vrai. Nana Akufo ka vision est ce que effectivement ale nana ni na min ye ale yɛrɛ ka jate la peut-être fili dɔw kɛra quoi. Très bien. Donc ale bɛ ka fɛ ka essayer ka o fili ninnu corriger ale ta tɛ k'a fɔ ko n b'a fɔ n bɛ karisa jalaki dɛ a ka kuma yɛrɛ i b'a ka fɛn bɛɛ kɔnɔ a tɛ jalaki kɔnɔ mais ale b'a fɛ k'a fɔ k'a bɛ fili dɔw de corriger a tɛ k'a fɔ ko n bɛ CEDEAO jalaki ou bien k'a fɔ ko n bɛ AES jamanaw jalaki a ye élection kɛ ou bien a ye fɛn kɛ non o t'ale ka problème ale ka problème ye min ye an bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ minɛn kelen de la cogo min na bɛɛ bɛ se k'i ka tata sɔrɔ donc o de y'a ka yeta ye kosɛbɛ. Basi t'a la est ce que fɛn Faure Gnassingbé bɔlen n'o ye Togo président ye et puis an y'a ye k'a fɔ Sénégal président fana nana Diomaye Faye an bɛ se k'a fɔ sisan est ce que fɛn le président ghanéen min nana sisan Mamana ale ye médiateur kura ye ale bɛ se ka kɛ médiateur kura ye nin situation in na hali n'o y'a sɔrɔ seginni ko kuma fɔ coopération bɛ se ka tɛmɛ ni organisation fila ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na. Bon, coopération bɛ se ka tɛmɛ organisation fila ni ɲɔgɔn cɛ mais nin wagatinin na an mɔgɔw hakili la ko a coopération bɛna kɛ cogo min na a tɛna se ka k'o cogoya ye parce que n'i ye filɛli kɛ sisan AES ale ni CEDEAO tɔn suguya kelenw tɛ donc yɔrɔ ni tɔn suguya kelenw tɛ normalement olu man ka kɛ tɔn sinamaw ye quoi. Tɔn kelen yɛrɛ bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ. Voilà AES bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ CEDEAO kɔnɔ mais a tɛ se ka kɛ nin waati in na kun min na d'abord i b'i ko kun lajɛ ko AES yɛrɛ sɔrɔla mun fɛ misali la mɔgɔ minnu bɛ AES jamanaw kunna sɔrɔsi minnu bɛ AES jamanaw kunna olu ka hakilila de ye mɔgɔ tɛna fɔ olu ɲɛna k'a fɔ a y'a ka baara kɛ ka taa nin taa sira in fɛ donc a ye nin agenda in ta a ye élection kɛ a ye nin kɛ mɔgɔ tɛna n'o fɔ olu ɲɛna misali la n'a sɔrɔ ko hali CEDEAO tun kɛlen ko garantie dɔ ta o ye i tun b'a ye u kun tɛ taa pe o kun b'a fɔ ko an bɛ to a kɔnɔna na. mais garantie min fana kun ka d'olu ye CEDEAO kana na voilà a ye fanga bila nin wagati a ye élection organiser nin wagati alors que caman bɔra olu yɛrɛ da kɔnɔw na wagati fanga la. bon wagati i m'a ye wagati bɛɛ n'a réalité don fanga mara la quoi donc i b'a sɔrɔ i bɛ kuma dɔ fɔ bi sini i bɛ tila ka taa dɔ wɛrɛ fɔ min n'o tɛ kelen ye donc o ye fanga maralaw an y'a ye fanga mɔgɔ minnu bolo pratiquement a tila bɛɛ ka kuma o ye quoi. Ya dɔw yɛrɛ y'a fɔ k'u muso k'u ka n'u présenter basi t'a la mais o y'o fɔ kɔfɛ u tilala ka n'a fɔ k'u b'u présenter o n'a ɲɔgɔnna caman bɛ fanga kɔnɔna na a bɛ an fɛ yan nɔ an ka jamanaw kɔnɔ cogoya min na i b'a fɔ a bɛ jamana wɛrɛw kɔnɔ ye ten. mais généralement n'aw bɛ jɛkulu la i b'a fɔ aw bɛ jamana wɛrɛw de bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ est ce que o bɛ se ka ɲɛ o la i b'a fɔ aw e kelen tɛ fɛn ni jamana wɛrɛw aw bɛɛ ye jamana ɲɛmɔgɔw de a bɛɛ ka ɲi ka sigi ka kuma dɔ fɔ kɔfɛ situation évoluer ka contexte wɛrɛ ta mɔgɔw ɲɛ tɛ garantie wɛrɛ la est ce que o bɛ se ka fiabilité kɛ ko yɛrɛ la tuguni. non a ka gɛlɛn parce que tɔn o tɔn bɛ yen n'i bɛ don a kɔnɔ sariya dɔw de b'a kɔnɔ i bɛ i engagé de k'i siɲɛ k'a fɔ ni ne bɛ don nin tɔn in na n b'a sariyaw labato misali la sisan CEDEAO ka protocole de bonne gouvernance ninnu na sisan wajibi de don n'i bɛ fanga ta a bɛ passer ni élection ni fɛn ninnu ye donc i tɛ se ka na to a kɔnɔna la k'olu fana b'u da de a kan donc o de la tɔn fila ninnu tɛ se ka peut-être AES mɔgɔw tɛ se ka segin ka na CEDEAO kɔnɔ nin na mais u bɛ se ka segin ka na cogoya min na an bɛ se ka jigiya k'a fɔ ko ni élection kɛra donc politique kunda n'an nana ordre constitutionnel la o ɲɛmɔgɔya la bi mɔgɔ si tɛ to yen o n'olu taara olu n'an ka mɔgɔ ninnu u si to tɛ yen nɔ i mɛn o mɛn i bɛ taa don dɔ la tɔn ninnu jamana ko de don jamana bɛ se ka na sɛgɛn k'u yɛrɛ sɔrɔ CEDEAO kɔnɔ mais tant que ka ninnu to a kɔnɔ ɲinɛ ni jakumaw don quoi a ka gɛlɛn u ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ. basi t'a la conclusion na i bɛ se ka mun de faamu ni Ghana président passelen ni jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ a ka visite conclusion bɛ se ka kɛ jumɛn an bɛ se ka réussite ko kuma fɔ ou bien an bɛ se ka échec ko kuma de fɔ.
visiter a ka laɲiniw sabatira wali k'a fɔ ko laɲiniw ma sabati parce que c'est trop tôt u y'a fɔ k'u bɛna baara dɔw boloda misali la a y'a fɔ commission mixte dɔ tun bɛ yen nɔ Mali ni Gana yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ k'u bɛna segin k'o la ɲɛnamaya k'u ye sigi jɛrɛ laban min kɔrɔ kɛra kabi san 2011 2011 donc yɔrɔ a bɛna fɔ kaba ale yɛrɛ ma kɛ ale ma ka manda fɔlɔ kɛ a kun salen don mais ni nana a jateminɛ mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko coopération in bɛ se ka kɛ a bɛ se ka kɛ d'abord a ka teli ka réussir jamana fila ni coopération bilatérale la quoi ka tɛmɛ CEDEAO ta kan c'est vrai CEDEAO ta fana ye agenda wɛrɛ ye dɛ mais a ka teli ka tɛmɛ quoi misali la i b'a dɔn yɔrɔ hali kɔsa in na Robert Dussé Togo ka ministre des affaires étrangères jamana ni ɲɔgɔn cɛ kuma ale ye fɛn dɔ kɛ a ka page Facebook sanfɛ ko peut-être ale ka jamana bɛ se ka na AES la c'est vrai an ka jamanaw filɛ nin ni an ka jamanaw bolo cogo jateminɛ AES jamanaw bolo jateminɛ an bɛ fɛn minnu ladon an ka jamana kɔnɔ o de fanga ka bon ka tɛmɛ an bɛ min labɔ kan donc o fɛn ninnu bɛɛ bɛ tɛmɛ port ni fɛnw de fɛ fanba bɛ tɛmɛ olu fɛ ale ka port filɛ nin sisan i mana taa Akara ou Takoraji ale fana bɛ ka essayer Ghana président bɛ ka essayer ka fanga don olu la mais peut-être ni ma da la ko a bɛna chance ba de sɔrɔ d'abord AES jamanaw ni Burkina dɔrɔn de bɛ frontière bɛ Burkina n'a ni ɲɔgɔn cɛ anw yɛrɛ ka Mali ka minɛnw bɛ tɛmɛ yen fɛ kɔrɔlen dɛ mais an minɛn fanba bɛ tɛmɛ Côte d'Ivoire de fɛ ani Sénégal donc an bɛ produit minnu na fanba bɛ tɛmɛ olu de fɛ donc o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ en terme d'expatriés i b'a jateminɛ fɔlɔ Ghanaian baden tun bɛ Mali la yan Ghanaian ka ca Mali la kosɛbɛ mais jateminɛw la sisan i b'a ye k'a fɔ tiɲɛna o dɔgɔyara Mali la nka Malien baden de bɛ Ghana a ka ca kojugu c'est vrai a ti Côte d'Ivoire bɔ parce que Malien min bɛ Côte d'Ivoire a ti yɔrɔ wɛrɛ la donc a ka gɛlɛn kɔni k'a fɔ k'ale bɛna se ka marché fanba bɔsi c'est vrai gɛlɛya b'an ni Côte d'Ivoire ninnu cɛ ou bien k'a fɔ k'ale bɛ marché fanba bɔsi Côte d'Ivoire ou bien Sénégal ninnu na a ka gɛlɛn kosɛbɛ mais a bɛ se ka kɛ a b'a niyɔrɔ sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen la kuranko sira fɛ parce que kabi 2010 ou bien 11 comme ça a tila la kosɛbɛ 10 ou 11 comme ça rencontre dɔ delila ka kɛ Mali Ghana Burkina Faso kuranko sira fɛ yarɔ kuranko gɛlɛya b'an kan donc interconnexion bɛ se ka sɔrɔ ka bɔ Ghana fɛ cogoya min na kana kuran sɔrɔ donc je pense que n'u ye hakilila jagabɔ kɛ nin sira ninnu kan kosɛbɛ mɔgɔ bɛ se k'u ka sɔrɔta sɔrɔ mais ale bɛ ka min ɲini k'a fɔ k'a bɛna a bɛɛ sɔrɔ a ka gɛlɛn kosɛbɛ quoi. A ka gɛlɛn an bɛ wagati min na sisan basi t'a la an b'i fo k'i waleɲuman dɔn o hakilina la o y'an ka thème fɔlɔ kan o de b'a don an ka thème filanan kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ nin semaine in daminɛ la minnu ka responsabilité ye Nina carte adresse ko ye u ye fɛn dɔw présenté u y'u ka baara présenté premier ministre la Abdoulaye Maïga la primature la donc an y'a ye k'a fɔ Nina carte adresse ko in yɛrɛ kuma bɛ ka depuis wagati jan an ɲɛ b'a paneau la mɔgɔw hakili b'a kan u nana daminɛ fɔlɔ problème foncier ko la sisan u bɛ k'a daminɛ adresse fo ka taa se entreprise ani mɔgɔ wɛrɛw ka service ma ka se lundi la ka na bi la avant même ça i bɛ se ka mun fɔ Nina carte adresse ko in yɛrɛ la ani sisan a bɛ ka orienter ka taa domaine min na. Bon, Boubacar, moi je pense que le domaine foncier dugukolo ko ninnu mɔgɔ t'a dɔn ka tɛmɛ e yɛrɛ kan. E yɛrɛ delila ka enquête dɔw k'a kan i y'a ye gɛlɛya minnu b'a mɔgɔw kan a la an tɛ se k'a fɔ ko fɛn dɔ k'a kɛ kuma tɛmɛna parce que nin problème min bɛ kuraye de wa Mali dɔrɔn tɛ n'a dɔn hali kɔsa in na ni Côte d'Ivoire fana ta ye mankanba tun bɛ Côte d'Ivoire fana yɛrɛ ka fɛ ko AECD ko maintenant nin fɛn filɛ nin ye Nina carte adresse u nana fɔ k'u bɛna na application yɛrɛ bila sen kan bɛɛ bɛ se k'i connecter a la donc ni une fois que i sera ka enregistrer i ka dugukolo bɛ yɔrɔ min na i bɛ se ka to i ka téléphone na i b'a ye i ka dugukolo bɛ yɔrɔ min na a bɛ position ou bien du site o site u ye lase min kɛ a fɔra yɔrɔ min sɔrɔla ka enregistrer k'u don machine kɔnɔna na a ka ca yɔrɔ site 1,000,000 ɲɔgɔnna ye donc cela veut dire que baaraba kɛra yɔrɔ a bɛ ka yɔrɔ jumɛn concerné Bamako an bɛ Grand Bamako min kɔnɔna na sa o commune 10 ninnu a b'o n'o bɛɛ concerné donc ani Kati ani Segu ville donc a b'u jate la fana k'a fɔ don nataw la Sikaso ni Kulukoro ninnu donc olu bɛ jate la nin ko in ye fɛn ɲɛnamaba de ye mais min b'a jɛ halisa o ye lasiri ka k'a kan mɔgɔw ka se k'a faamuya kosɛbɛ parce que anw fɛ yan nɔ problème ye min ye fɛn faamuyali de ka gɛlɛn nin ko in filɛ nin ye a nafa ka bon cogoya min na communication fanga kan ka bonya kan kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la
an ka langue nationale la a kɛra bamanankan ye o a kɛra filakan ye o a kɛra kɔrɔbɔrɔkan ye o kuma lasurunya n'an ka langue nationale la quoi. Mais communication yɛrɛ dɔrɔn tɛ n'i ye mɔgɔw ɲininka minnu impliqué don ni problème ko in na parce que sisan an ɲɛ b'a la u bɛ ka adresse ko in fɔ i b'a fɔ ka mɔgɔw ka so identifier ka entreprise identifier mais fɔlɔ mun min tun bɛ fɔ fɔlɔ o tun ye ko ka fɛɛrɛ de kɛ ka dan sigi problème foncier ko kɛlɛ la i dun mana taa olu yɛrɛ ɲininka i y'a soulever cogo min na i mana t'olu ɲininka kuma caman u b'a yira k'a fɔ ni na carte olu donna la mais u ma nafa ɲini a la a ma fu siri maa min b'a fɛ ka olu ka dugukolo ndarakiw la a ma fu sigi o dan na o bɛɛ kɔfɛ a tilala ka kɛ tuguni alors que u ɲɛ b'u ka wɔrɔ la telefɔni na mais wɔrɔ tilala ka ndarakiw la tuguni ou bien o taara justice ɲɛma sɔrɔ a wɔrɔko la tuguni. Bon o ye baara fila de ye, i filɛ ko min fɔ ni n ka baara ye identification ye alisa i b'a fɔ baara fanga kan ka bonya kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni na ka ni domaine ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ parce que baara fila do a identifier la mais ni problème wɛrɛ nana bɔ donc o yɔrɔ ti ni na ka di ka bolo kan quoi misali la a ka fɔ ko e ye nin fɛn in san a sɛbɛn filɛ nin ye mais a bɛ se ka ndaraki la tuguni o e ka moto filɛ nin ye a papier bɛɛ bɛ bolo a bɛ se ka kɛ sariya kunda a bɛna se ka ndaraki la mais min ka gɛlɛya ka dɔn ka fɔ yɔrɔ bɛɛ dɔnnen do sini ma ni problème min bɛna corriger ka bɔ yen pewu parce que an ka ko gɛlɛya kɛra mun ye fɔlɔ i b'a sɔrɔ ni dugukolo ko bɛ kɛ préfet o sous-préfet o maire o ainsi de suite bɛɛ bɛ a di cogoya dɔw la donc a fɔra o fɛn ninnu kɔni ka jɔ donc avant que solution ka sɔrɔ ka nin bɛɛ ɲɛnabɔ k'a ban a ka gɛlɛn dɛ voilà donc ne kɔni bolo fɛn ɲɛnamaba de don c'est pas que a fɔ ko ni na ka di k'a fɔ ko mɔgɔ b'a ka problème minnu ɲɛnabɔ a tɛna se ka o problème bɛɛ ɲɛnabɔ parce que o ko ye compétence ko de i y'a faamuya olu ka baara ye u b'a enregistrer de maintenant ni problème wɛrɛ nana e ni mɔgɔ wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ c'est vrai enregistré bɛ yen dɛ mais olu tɛ justice ye olu tɛ sariya ye o a bɛ taa sariya de la o ko bɛ ɲɛnabɔ yen nɔ. mais communication na fana i kumana i b'a fɔ hali ka langue nationale yɛrɛ don fɛn kɛ olu bɛ se ka intervenir cogo min na walasa mɔgɔw bɛ se ka faamu cogo min na an ka forobakan caman na mais est ce que bi in na an bɛ se k'a fɔ o ko bɛ sen na wa. Bon ne ka dɔn na k'a fɔ ko ka yɛlɛma an ka kanw bɛɛ la mɔgɔw k'a faamuya n m'o programme ye fɔlɔ parce que n m'o programme ye k'a fɔ ko ka yɛlɛma kanw bɛɛ la misali application in filɛ nin k'a fɔ k'a b'a bila an ka kanw bɛɛ la n m'o programme ye fɔlɔ n ka dɔn na a bɛ français de la fɔlɔ donc hakilila kɔni kan ka to a la hali n'u bɛ to ka sportiw kɛ application yɛrɛ ni na ka da adresse application in expliquer mɔgɔw ɲɛna mɔgɔw bɛ se k'a faamuya cogoya min na ani e hakilila k'a fɔ ko ni i ka ninakari b'i bolo a bɛ se ka na ni a bɛ se k'i kisi cogoya mun na k'o fɔ i k'o dan dɔn parce que walasa mɔgɔw kana taa fɔ ko a y'an jigi waro ni bɛɛ y'o dɔn ka t'i enregistrer i tɛna na girin k'a fɔ ko u y'an nɛgɛ ou bien a ye n fɛ problème bɛ yen nɔ o bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ min na i bɛ t'o ɲɛɲini yen nɔ an ka dugukolo ko ma nɔgɔn dɛ parce que kɔsa in na kɔni c'est vrai fɛɛrɛba de bɛ ka siri hali janvier kɔnɔna na yɔrɔ décret bɔra k'a fɔ ko mètre carré bɛna feere prix min na dɔ bɔra la parce que dugukolo ko ka gɛlɛn an fɛ yan yɛrɛ de kojugu an fɛ yan dɔrɔn tɛ jamana wɛrɛw don a ko ka can surtout Bamakɔ n'a kɛrɛfɛ la i y'a ye mais sisan attente yɛrɛ bɛ se ka kɛ jumɛn de ye ni fɛn ni na carte adresse ko in na attente belebeleba yɛrɛ ye jumɛn ye société fan fɛ. bon attente dan man ka kɛ enrôlement in dɔrɔn tɛ quoi enrôlement dɔrɔn tɛ il faudra que alisa justice ka cɛsiri kɛ c'est mɔgɔ minnu bɛ affaire ninnu suit tribunaux la don o don i bɛ histoire dɔw de mɛn min b'i kamana gan dugukolo ko sira fɛ alors que nin fɛn in filɛ nin ye n'a kɛra ka ɲɛ a bɛna anw bɛɛ de nafa d'abord sɔrɔ sira fɛ a bɛna nin fɛnba ye i b'a ye mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ sisan u ka dugukolo garanti n'u bɛ taa dugukolo di garanti la terrain fo di garanti la a bɛ se ka o fɛn ninnu a b'o caman nɔgɔya ou bien k'a fɔ ko géométrie de ye nɛgɛ ka n bila ka taa fɛ ka n bila ka taa yan fɛ a tɛna se o ma tuguni yɛrɛ une fois que numéro in kɔni dɔnnen don c'est vrai ko mana kɛ cogo o cogo i mago bɛ jɔ géométrie la mais k'a fɔ ko a y'i nɛgɛ kɛ
i ɲɛ ko ni ji ye ji o man teli ka kɛ ainsi de suite donc fɛn caman caman bɛ a bɛna se k'o nɔgɔya la. An ka communiqué yɛrɛ la u ye fɛn dɔ fɔ u y'a yira k'a fɔ hali ni nin kɛra peut-être service de secours ninnu tuma dɔ la m'olu tɛ goudron voie nationale kan tuma dɔ la n'a fɔra ko ka intervention kɛ sapeur pompier b'o la accident b'o la wɔrɔjini yɛrɛ b'o la wa intervention ka gɛlɛn yɛrɛ u y'o yɔrɔ fana sinsin a kan mais o wɔrɔ ta ye peut-être o bɛ se ka kɛ adresse ko de mais o bɛ se ka na ni nɔgɔya yɛrɛ jumɛn ye à long terme. I filɛ ka long terme min fɔ d'abord service de secours ninnu effectivement yarɔ service de secours filɛ nin ye ne yɛrɛ delila ka taa olu ka centre kɔnɔ un jour sapeur mɔgɔw ka journée na i yɛrɛ b'a ye écran de sigilen don yen nɔ hali drone ni fɛnw b'u bolo mais ni bɛna n'u ka baara teliya u bolo i y'a faamuya misali la ka taa ravitaillement dɔw kɛ sisan teliya la n'u ka drone ninnu n'u sera ka don opération na n'u sera ka opération daminɛ i b'a géolocaliser très facilement en temps record mɔgɔ mago bɛ jɔ fɛn dɔ la sa i bɛ taa d'u ma yen nɔ ani k'a fɔ temps réel fana na tuguni k'a fɔ nin sira in bɛ nin waati nin sira in de bɛ yan sisan ne bɛ bɔ nin fɛ mobili bɛ taa bɔ nin fɛ k'a bɛ taa mɔgɔ minnu ye kasara sɔrɔ k'a bɛ t'u ta sisan a ye bɔ nin sira in fɛ a kana bɔ nin fɛ rapidement a b'olu bɛɛ nɔgɔya. Moi je pense que digitalisation min fɔra nin y'a lawaleyatɔ de ye n'a sera ka kɛ a kɛcogo ɲuman na parce que an ka ko o fana ka fɔ a la n'a sera ka kɛ a kɛcogo ɲuman na a fɔra ko digitalisation bɛ ka kɛ an ka domaine bɛɛ de kan sisan n'a sera ka kɛ a kɛcogo ɲuman na. mais mɔgɔ caman b'a k'u filɛ tuguni a digitalisation la parce que a tɛ mɔgɔ caman fana arranger mɔgɔ caman b'a k'o wɔrɔ fɔ fo ka taa se service wɛrɛw ma ko ni yɛrɛ ko i bɛ taa ni yɛrɛ ko i bɛ option digital ta yɛrɛ ko a kuma bɛ caya ni yɛrɛ b'i ɲɛma n'o ye responsable ye n'o bɛ ka fɛn représenter institut ye représenter ou bien service ye représenter ko a man d'olu ye i b'a fɔ i k'a kɛ digitalisation fan fɛ. Bon ne ka faamuya la a man di mɔgɔ min ye ni a tɛ se ka diya ŋanamu-ŋanamu kɔni ye parce que ni nin kɛra sisan a tɛna fɔ k'a bɛna tɛmɛ ni karisa ye o directement de e mago bɛ i ka service la i yɛrɛ i ka téléphone ta i donna n'a sɔrɔ ko hali wari ko b'a la wari bɛ taa jamana ka kɛsu kɔnɔ o bɛ taa jamana ka wagane kɔnɔ directement mais ni mɔgɔ min bɛ dɔɔnin dɔɔnin na kɛrɛfɛ a tɛ se k'olu arranger o mais nin ko ninnu a baara ka gɛlɛn kosɛbɛ misali la an ka connexion ma nɔgɔ anw fɛ yan nɔ mais ni u sera ka service ninnu labaara ka ɲɛ a bɛ mɔgɔw lafiya a ka teli wa k'a fɔ ko i taara arrange yan fɛ a b'a to jamana bɛ wari sɔrɔ. Connexion ko kuma fɔ mɔgɔ caman b'a ye k'a fɔ fana ko ni service ninnu peut-être ni population de luxe dɔ de visite la i y'a ye k'a fɔ o ye Bamakɔ ani service de quartier de fɔ i b'a fɔ min kɛlen ka Bamakɔ entouré Segu fana o ye Segu ville de fɔ Kulukoro ani Sikaso o bɛ option future de la mais toujours i y'a ye k'a fɔ connexion n'i y'a jateminɛ k'a fɔ Mali yɛrɛ la connexion n'i taara wɔɔrɔ o wɔɔrɔ i taara région o région na ou bien i bɛ Bamakɔ yɛrɛ connexion généralement capitale ville de accès b'a la donc maa caman de bɛ population caman de bɛ ni yɛrɛ téléphone connecté ta hali n'a b'u bolo connexion o mana hali a k'a la u connecté o ye baara ye. Effectivement olu ye ko ye minnu bɛna dɔɔnin dɔɔnin pourquoi connexion a ka d'an ye an k'a kɛ cogoya min na an bɛ retard la kosɛbɛ parce que i bɛ bɔ Mali la i bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ la hali an ka connexion débit ni yɔrɔ wɛrɛw ta i yɛrɛ dabali bɛ ban ani o connexion a ka teli n'an ta ye a bɛ mɛn ka tɛmɛ an ta kan donc o problème ka gɛlɛn dɔɔnin quoi fond dɔw sigilen don AGEFO bɛ fond min gérer je pense que o sigikun yɛrɛ de y'o ye bɛɛ bɛ se ka connexion sɔrɔ k'i to Mali fan bɛɛ fɛ lafiya la cogoya min na mais réalité ye ko wɛrɛ ye investissement kan ka kɛ ka se niveau min ma wari kan ka musaka kan ka kɛ se niveau min ma a tɛ ka s'o ma n'a tɛ ka kɛ ka s'o ma a bɛ kɛ baara ye ani réseau minnu b'an bolo bon fanga ko fana b'a la quoi peut-être o fangaba de t'u la ka se niveau dɔ ma i y'a faamuya mais ce qu'on peut retenir connexion ko la nin fɛn ni service ninnu na ne kɔni ka jate la a ka suma kɔni mais a bɛ se k'an ka affaire kɛ a kɛra ni na ka di o yɔrɔ ale service ye application yɛrɛ filɛ c'est gratuit wari ko wɛrɛ t'a la ou bien a kɛra an ka service wɛrɛ digitalisation na
a man ka se ka bali ka olu kɛ quoi. Maintenant n'i bi fo Mali yɔrɔ dɔw la an ka togoda dɔw la a baara sugu ninnu kɔni ma nɔgɔn bon kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nina Kadi yɛrɛ yɔrɔ ale ni Bamako n'a lamini tɛ ani Kati a ma se togoda tɔ ninnu na mais don nataw la projet de don ni a ye yɔrɔ minnu ta fɔlɔ n'o projet kɛra k'a ban u b'o évaluer o kɛra cogo di yɔrɔ jumɛn y'a jɛ yɔrɔ jumɛn ɲɛna donc u bɛ tila ka taa se yɔrɔ wɛrɛw ma ni fɛn filɛ nin a bɛna jamana bɛɛ concerné wajibi de don a bɛna se jamana bɛɛ concerné wajibi de don an bɛ ka taa o tile de la fɛnw bɛ ka dématérialiser de k'a fɔ k'a t'i jɔ tout le temps i bɛ taa jamana dɔ la i yɛrɛ dabali bɛ ban quoi parce que i b'a ye vraiment anw bɛ retard la nin fɛn ninnu na trop. Baasi t'a la jamana dɔw kɔni na aran ko ka aran jɔ sɔgɔma ka i ka baara dabila fo ka taa se 11h ma i mago bɛ service kelen na olu ye fɛɛrɛ sugu d'a la. I bɛ taa Sénégal encore yan tout près i dabali bɛ ban hali péage ni fɛn ninnu k'e mɔgɔ jɔ ka wari minɛ tan non i jɔ dɔrɔn téléphone dɔ y'a scanner pip i tɛmɛna a taara jamana kɛsu kɔnɔ kuma t'i yɛrɛ. kuma t'aw ni ɲɔgɔn cɛ. non. Baasi t'a la an bɛ laɲini de kɛ hali sisan ni moyen ninnu bɛ se ka a se an yɛrɛ fɛ yen cogo min na k'an ka services digitaliser a kɛra secteur public ye o secteur privé ye o walasa jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na bakuruba kuma la Nina carte yɛrɛ e bɛ se ka Nina carte adresse e bɛ se ka a promesse kɔfɛ e bɛ se ka mun de fɔ parce que comme i y'a fɔ cogo min na Mali la bi bi in na n'i ye mɔgɔ caman ɲininka ko justice la problème jumɛn de bɛ fɔlɔ fɔlɔ mɔgɔ caman bɛ taa côté caman ta mais n'i ye taara tribunal yɛrɛ la i b'a jateminɛ tile yɛrɛ kɔnɔ problème ko foncier ou bien problème lié affaire min lié no dugukolo ko yɛrɛ la ani ta ye nin ta tɛ nin ye n'i y'a jateminɛ o de bi fɛn juge yɛrɛ dépasser complètement parce que a problème tɛ ban a bɛ san 10 k'a la min bolo k'ale ta don o tɛna bila ni a dira min fana ma o tɛna bila. An ka problème foncier in a ma nɔgɔn dɛ parce que fɛn min cogoya min na ni fɛɛrɛ ninnu sirilen don mais k'a fɔ k'o bɛna se ka ban yɔrɔnin kelen a bɛ bala ne la dɛ parce que i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na a procès ninnu dɔw bɛ yen a bɛ san 10 k'a la a tɛ ban. wa mɔgɔ si tɛ fɛn diya kɔ. bon si tɛ diya quoi i bɛ taa sɔrɔ n y'a ka dɔw yɛrɛ dɔ bɛ taa so jɔ terrain kelen kan dɔ bɛ taa e ka cɛncɛn to côté dɔ la dɔ fana bɛ taa jɔ côté dɔ la u bɛ wuli k'a jɔ donc n'u taara justice la peut-être a fɔ ko fila bɛ ka a jɔ fɔlɔ u bɛ sɔrɔ k'a yɛlɛ ni min fanga sera min na sariya kunda i bɛ caman kalama fɛn in na kosɛbɛ Kati ni surtout duguba kɔnɔna ninnu na acteur de ka ca kojugu dugukolo acteur de ka ca kojugu o yɛrɛ de ye problème ye vraiment papier ka ca la voilà funa kɛra u ka foncier kura in yɛrɛ an tɛna mɔgɔ ta o tɔgɔ ma mɛ i bɛ taa papier dɔw lajɛ k'a fɔ ko nin papier in bɛɛ bɔra yɔrɔ so kelen kɔnɔ e ta bɔra yen ne ta bɔra yen nɔ mɔgɔ kelen de y'a bɛɛ kɛ a kow ka ca dɛ mais an tɛna se k'an da don o bɛɛ la. Baasi t'a la hali sisan an b'a fɔ Ala ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin ko ninnu na walasa jamana yɛrɛ bɛ se ka suma parce que an ka guerre in kɔfɛ nord kɛlɛ in kɔfɛ problème foncier Mali ka défi ba dɔ ye min ka kan ka relever tôt ou tard parce que n'a ma relever sisan kɔni don nataw la a bɛna kɛ épine ba de ye an sen na. oui parce que ale fɛn in filɛ nin ye problème foncier yarɔ ni dugukolo ye dugukolo de ye pas forcément k'a ka kɛ habitation minnu bɛna kɛ usage d'habitation dɔrɔn tɛ Mali dugukolo ko problème de don k'a minɛ duguba kɔnɔna na ka taa se fo togodaw ma an y'a ye hali kɔsa in na mankan minnu kɛra yɔrɔ dɔw la a bɛɛ dugukolo ko de ye o mini ko ni fɛn ko ninnu Mali dugukolo ko problème ka bon kojugu kuma bɛɛ i b'a ye dɔ de b'a ɲɛji la bon ni nin problème ninnu ma ɲɛnabɔ jamanadenw tɛ se ka danaya sɔrɔ ka sinsin fanga kan kosɛbɛ quoi fo ni problème ni solution de ka sɔrɔ a la et puis nin de fɛn sugu de bɛna na mɔgɔw la révéler yaya il est temps que ɲɛ ka si ni problème ninnu ma kosɛbɛ yɛrɛ bon ni problème ninnu dɔgɔyali fana vraiment ni justice sera ka sariya bonda n'olu sera ka baara kɛ ka ɲɛ yɛrɛ a bɛ camanba bɔ a la. Baasi t'a la ni kuma conclusion b'i bolo an b'o kɛ ka bi ta datugu. Ce qu'on retient quand même an b'a fɔ Nina Kadi adresse n'a fɔra donc mɔgɔ kelen
dugukolo fɛn fɛn bɛ yen nɔ a bɛ papiye ka bɔ ani ka localiser i bɛ se k'a to i ka telefɔni na k'a ye nin bɛ nin yɔrɔ in na nin tigi ka nin jagokɛyɔrɔ in bɛ nin yɔrɔ in na wali nin feerekɛyɔrɔ bɛ nin yɔrɔ in na nin du in bɛ nin yɔrɔ in na i bɛ se k'o bɛɛ dɔn maintenant a fɛn sigira sen kan mais dɔwɛrɛ min bɛ yen nɔ o ye laseli ka k'a kan kosɛbɛ population ka se ka dɔn an ka todunkanw na kan bɛɛ lajɛlen an ka todunkanw bɛɛ lajɛlen la a kan tan ni saba bɛɛ la voilà donc i ye assistance ko min fɔ a bɛ se ka kɛ peut-être u bɛ se ka bureau d'assistance dɔ fana sigi sen kan donc jamana ka hakili to olu la o tɛmɛnen kɔfɛ toujours ani Ghana cɛ in an b'a bisikiya fana k'a fɔ ko coopération bɛna se ka kɛ min bɛ se ka jamanadenw lafiya le plus important c'est ça jamanadenw ka lafiya mais CEDEAO don bon CEDEAO ko in peut-être o tɛ du jour au lendemain CEDEAO ko in tɛ yɔrɔnin kelen ko ye CEDEAO ko tɛ yɔrɔ ko ye parce que n y'a fɔ cogo min na ɲɛmɔgɔ minnu bɛ AES kunna ani ɲɛmɔgɔ minnu bɛ CEDEAO kunna dɔw voilà u tɛ se ka ɲɔgɔn faamuya tant que k'u to yen nɔ ka gɛlɛn a bɛ se ka kɛ don dɔ la AES bɛ se ka segin ka na don CEDEAO la wali CEDEAO ni AES jamanaw ni AES jamanaw bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ tɔn kura kɔnɔ mais a bɛ nin forme min na ani ni peut-être mɔgɔ minnu bɛ ɲɛmɔgɔ ninnu na sisan ne kɔni ka faamuya la u tɛ se ka ɲɔgɔn ye basi t'a la donc an b'a fɔ an lagɛbagaw bɛɛ lajɛlen ko bi ni ne tun b'an bolo ka lase aw ma an b'a fɔ aw ye aw k'an bɛn semaine wɛrɛ k'a ta 9h la ka taa bila 10h la aw ka jɛmukan dɔgɔkun kibaru kan